أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم أما دي مسلم ما يجي أني مسوي دمسني أني موكر باي بي نفكا باراكي شوية دولي نيرا أيرا باراكي شوية مني أكراني وروي maintenant fana a kɛra ni woro ye mais a kɛra ni bagi ye wala wolobɛ bagi façon min tɛ i bɛ se ka kɛ ni min ye n'i ma se ka wolobɛ bagi sɔrɔ n'i ka nɛgɛ min sɔrɔ i bɛ se ka kɛ n'o ye a baara a man gbɛlɛ mais a kɛra cogoya jumɛn ni ye fɛ ka bagi dɔ de dɔ bɛn ka don i tɛgɛ la ye fɛ ka juru dɔ ɲini ka siri i cɛ ma mɔgɔ juguya mɔgɔ kana se ka ko jugu dɔ bila i ya domini kɔrɔ i y'a don mɔgɔ kana se ka na si ma juguya ta bolo ma mɔgɔ kana se ka subagaya kɛ yira ala yira tan n ye ka fɛn min yira n tɛ kɛ secret bale mais ni le mɔgɔ min ka se ka kɛ yarabi ala y'a nafa d'a ma i ye woro ɲinina woro wuleman da n'i ka woro wuleman da ɲini i b'i jija kɛ woro min i b'a ci i ka woro cita kɛ woro kɔnɔna yɔrɔ min ni i b'i jija i b'a cita fana ka woro bila ten mais i bɛna min kɛ fana joona i ma ko jese la wala i ma ko jese la ni kama ko jese façon min ko jese min ni wuleman fiman da yɔrɔ gbɛman da yɔrɔ wuleman da yɔrɔ jese couleur 3 i ma ko wole la ni ka jese couleur 3 min sɔrɔ y'i jija a siri lali k'a siri ɲɔgɔn na dɔ y'a munumunu ɲɔgɔn ma ta ka munumunu ɲɔgɔn ma ta ka sɔrɔ k'a siri mais dɔ i yɛrɛ to o kɛra voilà n'i ka munumunu ɲɔgɔn ma ta i bɛ sɔrɔ sisan ka na siri n'i k'a siri i b'a bunu ta ka kɛ rɔn ye ta n'i ka wo bɔ a la ta wo tɛ de wa a siri ni filɛ nin ta i b'a siri nin ye i bɛ min minɛ i bɛ kirisi kanara i b'a fɔ di tu bisimilahi ala min ka san dan wole ka dugu dan ne jugulamɔgɔ yi olu kisira ne juguyamɔgɔ yi olu kaburu kɔnɔ n bɛna se k'o kirisi ka tuguni tu bisimilahi ala min ka san dan o ala le ka dugu kolo dan do ya fara ko wole ale ka dugu dan ne juguyamɔgɔ yi olu kisira ne jugulamɔgɔ yi olu kaburu kɔnɔ i y'o le fɔra tafura k'a kɛ y'a siri maintenant se ko kirisi ka sɔrɔ tu bisimilayi ala min ka san dan ole ka dugu dan ala min ka san dan ole ka dugu dan ala min ka san dan ole ka dugu dan ne juguyamɔgɔ ye mɔgɔ minnu ne kɔ juguya la wala ne jugulamɔgɔ ye mɔgɔ minnu ne kɔfɛ juguya la mɔgɔ minnu fɛ ka ne mako sa mɔgɔ minnu fɛ ka kojugu kɛ n na mɔgɔ minnu ne kɔ ka ne janfa olu kisira ne juguyamɔgɔ ye olu kaburu kɔnɔ i y'o le fɔra k'a siri. La signification de ce que je viens de répéter tout à l'heure, ça se fait dans les protections. Maintenant, ces genres de protection-là, on le fait avec une bague avec cola. Vous cherchez cola et vous allez chercher une bague. Peu importe la bague que vous allez chercher et ce que vous allez réciter sur les 3 différentes cordes que vous avez attachées. Qu'est-ce que vous allez dire? Alamika Sanda, Dieu qui a créé le ciel, ou les 4 Dougoudan. Et c'est même Dieu qui a créé la terre. Ne Djouyamoy, ceux qui sont mes ennemis, Oulou Kisira, et ils sont en train de pleurer. Ne Djouyamoy, ceux qui sont en train de me envoûter, mes ennemis, Oulou Kaboukono, et ils sont au cimetière. Donc maintenant, c'est la signification de ce que je viens de réciter tout à l'heure. Donc on dit que c'est ça que Yasiri. Yidija Yasirita, faut chien wurumfla.
ibra kelenke iba ka flana ke tuguni ni ka flana ke tuguni ye krisi krara ala mi tu bismillah ala mi ka sanda ule ka duguda ne juyara moy olu kisira ne juyara moy olu kaburu kono yo fana siri ni kana siri wuro sisani ke parce que mara mi bonya ka teme ni kana siri ye wuro mi tata ni ka wuro ta ye wo bo akono yijija ye wo bo wuro kono ka wo bo wuro kono ni ka wo bo wuro kono ta ibra wo bo wuro kono bagi mini ye bagi ta ka la wuro to kono ina wo mi bola wuro kono ni ibrahim ina wo mi bola kono ta ye bagi la kono ni ka bagi la kono ina tafumi sebede mi plisi ke la minante yo fana la kono parce que ya do yala le pour que ake fitini mara bonya tale ka yira yo ta yo la kono ni ko la kono ye woro do mita yo la ka fermi a fermi ni tetawa ya siri ni ka siri yi jija ye wa katara ado duguro ye dugu ko sigi ka bla kono a tere wurum flake naka tere wurum flake wakati minake naka diye ina jisimi bla kono nti ibisuko siri chema na fana ka diye ita siri chema me bagi mini ni ka bolumina bagi mini ke ye bagi mini ya du itegera ni ka du itegera mo ka foka koto ko du kilira mo ka foka koto daberi kelira mo ka foka koto anyambo ya kelira atikita dafa fla abagi keratali mais abara tuya asha mais mo muru fana feka luta fori kateme ni olu kaita do wuro kono olu waita keradi aibe ani jise la nyonga ka siri aibe tra kaburu sura na ikata kaburu sura aibe dinga do sigi kaburu kerefe aite kaburu yere sigi la de dinga dendo sigi kaburu kerefe ka adoye na ika wuro do akono abe tiru wuro vlake aibe suro kataka bo ni kaka dura ya do soma da fe keke wara bora ya bo wula fe na ti kana wuro abe durusira chema abe bagi do ategera bagi la minnewi a feri kateme ni le mo ni kaseka ke ala nafa dama. Donc, suite aussi à mon explication, lorsque vous allez finir de faire ce que je viens de dire sur les 3 fils, vous allez les mettre à l'intérieur de cola rouge avec la bague que vous allez mettre ensemble et vous allez les renfermer. Et vous allez trouver un endroit et vous allez enterrer cola comme ça. Après 7 jours, vous allez partir récupérer et puis vous allez commencer à porter. C'est anti-ennemi. Avec ça, Dieu vous protège. Mais avec ça, personne ne peut rentrer dans votre surface. C'est très efficace. Mais pour ceux aussi qui veulent vraiment augmenter leur puissance, c'est-à-dire que chaque chose a un certain degré. Et qu'est-ce qu'ils vont faire? Ils vont aller enterrer ça au cimetière, coula comme ça. Vous allez enterrer ça au cimetière, à côté d'un tombe. Maintenant, après 7 jours, vous allez revenir encore pour venir récupérer. Et vous allez porter, Inch'Allah, souma Inch'Allah, Dieu est grand. Pour tous ceux qui vont le faire, mais à la main le baraka. Donc c'était toujours Alhaji Bangal Djabi qui faisait cette vidéo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.